Aw ni yang ma bi an bena infusion dɔ de kɛ min b'an ka su baro di an bolo kosɛbɛ. Infusion in kɛlen don ni moringa ye ani nanaye, ɲamaku dɔɔni b'a la. Tamaro fana kɛlen don a la. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tamaro manfɛn kɔni o ye min ye. Hali ni ɲɛfɔ bamako la ne ni maanaw kan k'a faamuya ko caman b'o ko in kɔnɔna na. Aw bisimila. An ka barada kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ ji litiri 1 bɔ ɲango k'a kɔnɔna na. Ni min dilantɔ filɛ nin a bɛnnen ba don cɛlakaw la kosɛbɛ wa musolakaw fana na a bɛn b'an na kosɛbɛ. An bɛ ɲamaku fara kan. I bɛ ɲamaku ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N'a sɔrɔla farimanba ka di i b'a caya ka tɛmɛ nin kan. O kɔfɛ an bɛ lemurukumuni tigɛ kunkurunin k'a la. Moringa talen filɛ nin an fɛ yen nɔ ni maa dɔw b'a fɔ a ma ko basirinin. N'a sɔrɔla k'a bulu de b'i bolo i bɛ se ka bulu k'a la nka mugu de bɛ ne bolo. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a tɛ cuillère ba ɲɛ 1 bɔ ɲango bɔ sabula ne ta in ye mugu de. Tamaro magaman den 5 talen filɛ nin an fɛ n'a y'i ja i bɛ se ka kɛ den 7 ye. Hali ni fɛn ma fɔ ne ni maanaw ye ne ni maanaw kan k'a dɔn ko tamaro bɛ fɛn o fɛn na k'o bɛ min sufɛ yan fan fɛ a ko n'a kɔrɔ de bɛ taa ɲɔgɔn na. An baw bɛ jamana an tɛna se k'an dabila o la ten dɔ. An b'ale ta ka taa wuli miniti 10 bɔ ɲango kɔni u bɛ kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ walima miniti 5 yɛrɛ n'a y'i ja. O waati kɔnɔna na an bɛna lemurukumuni tigɛ i n'a fɔ ne ni maanaw ko ne ka lemurukumuni tigɛ cogo yir'u la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ lemurukumuni tigɛ nka i t'a fɛgɛya i t'a giriya kosɛbɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka muru kɛ k'a cɛfɛrɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la jala cogoya min na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara ɲɛnen filɛ nin ye. I bɛ se k'a sɔri kiridan na walima ni kiridan fasugu ninnu bɛ feere plus généralement alimentation kɔnɔna la. Nka n'o t'i bolo an yɛrɛ ka kiridan kelen i bɛ se k'o kɛ k'a ni pari dɔrɔn a dabɔkun de ye dumuni nege k'an ka dudenw minɛ k'a sɔrɔ u m'a da u nɛn kan. O kɛra minfɛn ye o kɛra tobili yɛrɛ ye an kan ka to k'a pari kuma dɔw la k'a kɛ i n'a fɔ restaurant dumuni de don sabula so yɛrɛ ɲɔgɔn restaurant dɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara ɲɛnabɔra a bɛ komi i n'a fɔ miniti 10 fana sera dɛ. An bɛ sukaro fara kan i bɛ sukaro ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma n'a y'i ja i t'a k'a la yɛrɛ nka kuma dɔ la ne b'a dɔɔni k'a la. O kɔfɛ an ka nanaye kolen jɛlen pasi an bɛ nanaye kɛ an ka barada kɔnɔna na. O kɔfɛ an y'an ka kɛfɛn minnu wuli ɲɔgɔn na an bɛ n'olu kɛ nanaye sanfɛ. N'a sɔrɔla ko nanaye jalan de b'i bolo i bɛ se k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka ni nanaye jalan wuli ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ b'o kɛ. Ni nanaye jalan bɛ ne bolo dɔrɔn ne b'a bɛɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ k'a yɛlɛma teyɛri kɔnɔna na tan dɔ. Ni min dilannen filɛ nin an fɛ an kan ka nin min n'an ye dumuni kɛ ka ban. N'i ye dumuni kɛ ka ban ko ɲana aw ka da ɛri tɔ tora ɛri 1 bɔ ɲango ye. O waati de la i b'a min. O b'a to ɲani k'i da a b'i farikolo labaara kosɛbɛ ɲani da waati cɛ. Ne ni maanaw hakili ka k'o faamuya k'a sɔrɔ o bɛɛ ma bɔ an da. Cɛ fara muso kan a damakɛɲɛnen don an bɛɛ de la. Ni video in diyara aw ye aw kana ɲinɛ ka j'aime k'a la waasa an k'a dɔn k'a fɔ ko ni video sugu ninnu ka d'aw ye. K'aw ni hɛrɛ bɛn Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.